Farafina camancɛ yan fan n'o ye Afrique Australie o jamana ɲɛmɔgɔ ye wele bila sibiridon na ko kɛlɛ dabila teliyala min tɛ dantigɛli kɛ k'a waleya tile 5 kɔnɔ min kɔlɔsili dira a tɔn kɛlɛmasaw ma farafina kɔrɔyanfan jamanaw ka tɔnba n'o ye EAC ani farafina camancɛ ni woroduguyanfan yiriwali jɛkulu SADC ka ɲɛmɔgɔw fɛ. O jɛkulu fila ninnu ka jɛkafɔ baara min kɛra Tanzanie ni Congo jamanakuntigi Félix Tshisekedi ani Rwanda jamanakuntigi Paul Kagame sendon ye o y'a jira ka taa fɛ k'a y'a ka jɛɲɔgɔnya sinsin kokura ni RDC ye n'a ka cɛsiri min tɛ kɔtigɛ k'a dɛmɛ na a ka ɲininiw na walasa k'a ka yɛrɛmahɔrɔnya basigi k'a ka yɛrɛmahɔrɔnya ani a ka jamana danbe lakana ka sɔrɔ ɲɛmɔgɔw fana ye wele bila adamadenya sira daboli ma ani hɛrɛ sira fila minnu daminɛna u dan na Kenya ni Angola fɛ. Olu faralen ɲɔgɔn kan kuma ma fɔ ka jɛya Rwanda kan kɛlɛ ni ɲɛnabɔli la. Goma min ye Nord Kivu mara faba ye o minana M23 Mouvement du 23 mars ani Rwanda sɔrɔdasiw fɛ février kalo daminɛ na kɛlɛ kɔfɛ min ye mɔgɔ 2,900 faga ka kɛɲɛ ni duniya keleyantɔn ka fɔta ye. Kabini o waati la kɛlɛ nin jɛnsɛnna a sigiɲɔgɔn mara la n'o ye Sud Kivu ye. Sisan a bɛ ka a faba Bukavu bila faratiba la.